lamɛn ani aw minnu bɛ ka an filɛ jabarani ka diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen an bɛ aw fo an b'a fɔ aw ɲɛna aw ni ɲankuma aw bisimila a ka télévision n'o ye Joliba TV News fo ka taa se radio Joliba an bɛ segukaw fo segukaw b'an lamɛn radio Joliba ka 100.1 min ye diɲɛ fantan naani Joliba TV News ale fana bɛ lajɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen ka jira k'a fɔ kunnafoni sɛbɛnw olu de lakalili waati sera don o don ni waati nɛgɛ kanɲɛ 9 mana se segin bɛ k'a kan an ka jɛmukanw fana na walasa ni waati mana se an bɛ kɛnɛ kan ka gafew lakale aw ye an b'a jira k'a fɔ bi sɔgɔmada in na maaw kɔni wulila ni sanba ye Bamako ale dugu kɔnɔna la bi nka maaw k'u hakili to u yɛrɛ la san n'ale nana min bɛ tali kɛ wulikajɔ ani taama o bɛ gɛlɛya kosɛbɛ wala bamananw ko ten ko sɔgɔma sanji o tɛ maa kelen gosi an kɔni bi yan kunnafoni olu b'an bolokɔrɔ limanaw gafew caman bɔra bi an bɛna lajɛ k'an da don minnu na gafe fɔlɔ o ye fasiri lesɔr ye min ni o ye jamana ka kunnafoni ye limanaw a y'a jira k'a fɔ ko sigi min ni o bɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen kofɔ ni bɛɛ lajɛlen bɛna wele a kɛnɛ kan foroba baarakɛla i mana kɛ maa o maa ye limanaw bɛɛ bɛna wele walasa ka hakɛw yamaruya ani hakɛw kan maaw ka hakɛw kan ka di u ma cogo min na ani jamanaden minnu bɛ yen n'olu bɛ foroba baara la limanaw a jala k'a fɔ premier ministre Choguel Kokala Mayiga ale kɔni bɛ wulikajɔw la k'o k'a ka kuntina fɔlɔ yɛrɛ ye walasa min bɛ tali kɛ baarakɛlaw ka lafasalikuluw caman bɛ yen minnu bɛ fɛ ka baara bila u boloda ani minnu yɛrɛ ni bɛ fɛ u ka sarakow ka lajɛ limanaw k'u bɛɛ lajɛlen wele ka sigi kɛnɛ kelen kan ka bɛɛ fɛn kelen kan yanni don dɔ cɛ o la lesɔr ka ɲɛfɔli la a jiralen bɛ k'a fɔ sigi min ni u k'a ma ko conférence sociale conférence sociale min n'a bɛ tali kɛ limanaw jamanaden bɛɛ lajɛlen ka wele a kɛnɛ kan ɲinan kana kɛ maa si kɔ walasa Choguel Kokala Mayiga a jirala k'a fɔ lafasali kuluba min bɛ n'o bɛ lakɔli karamɔgɔw tɔgɔ la synergie des syndicats de l'éducation scientifique du 15 octobre 2016 fo ka taa se syndicat minnu fana bɛ yen n'o bɛ greffier secrétaire de greffier ani parquet u k'a ma ko SINAG fo ka taa se min ye surveillant de prison n'o ye an ka kasobon kɔlɔsibaaw ye Choguel Kokala Mayiga ko ani a ye ninnu bisimila limanaw sigikafɔ in hukumu kɔnɔna la Choguel ka fɔ la k'a bɛna fɔ ninnu ye baarakɛlaw ye minnu ni ɲina tɛna se ka kɛ u kɔ fiyewu sabu u b'u ka laɲini minnu kɛ nin waati kofɔlen ninnu na a ka kan u ka sigi kuma ka kɛ u fɛ ani a ka bila bɛrɛla nin waati in na jamana bɛ lahala min kɔnɔna la walasa u ka se ka segin kɔ jamana bɛ lahala min na u ka se ka min ye baarabila minnu ni u bɛ fɛ k'olu boloda don nataw la u ka a ɲɔngiri fɔlɔ sigikafɔw ka boloda n'o ye conférence sociale n'a ɲɔgɔnna ninnu ye o de la Choguel ko a ka kan wa a kanunen don fana ni baarakɛla ninnu ni o ye lakɔli karamɔgɔw n'a ɲɔgɔnnaw ye ka taa se kasobon kɔlɔsibaaw ma fo ka taa se fana greffier ni greffier en chef ma k'u bɛɛ lajɛlen wele u ka sigi u ka kuma yɔrɔ UNTM ale a bɛna fɔ ale ye wasa sɔrɔ ka ban sabu ale ni gouvernement ɲɛmaaw cɛ lesɔr kelen in kɔnɔna la ko kumaɲɔgɔnyaw kɔni kɛra kumaɲɔgɔnya minnu ni maa bɛ se k'a fɔ wasa sɔrɔla la sabu UNTM ale ka baarabila min n'ale kun kan k'o lawuli ale y'o sonsɔrɔ ka ban nka limanaw o t'a bɛɛ ye sabu baarakɛla caman fana bɛ yen minnu tɛ UNTM kɔnɔna la minnu fana bɛ yen u ka lafasalikulu b'a damana i n'a fɔ lakɔli karamɔgɔw ka syndicat scientifique du 15 octobre olu minnu yɛrɛ y'a dajira Choguel Kokala Mayiga la k'a fɔ a ɲɛna ko aya ni n'a ma ɲɛ ko sarako kuma bɛ lajɛ n'a ma ɲɛ fana ko bɛɛ lajɛlen ka sara bɛ dalakɛɲɛ ko a ka kan olu ka sariya kisɛ min bɛ yen n'o article 39 ye min n'a taara u ye fo de ka lawaleya o de ye olu ka kɛlɛkɛbere sabu olu y'o kɛlɛ kɛ a mɛnna fo ka se bi la ni sarako kuma bɛ fɔ ni maaw ka saraw bɛ kɛ kelen ye olu ka article 39 limanaw ko o tɛna kɛ fɛn ye min bɛ tɛrɛmɛ o kɔni ye olu ka kɛlɛ jaabi de ye wa o bɛ di olu ma Choguel ko tiɲɛ don bɛɛ n'i ka laɲini don dɛ bɛɛ n'i ka hakɛ fana don nka Choguel Kokala Mayiga a y'a jira syndicat ninnu caman na k'a f'u ɲɛna ko n'a ma ɲɛ ko sarako limanaw ani kɛrɛfɛ saraw indemnités n'a ɲɔgɔnnaw ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ ta k'a di bɛɛ ka hakɛ a ka maa maa bɛ ka laɲini kɛ bɛɛ ka hakɛ ka se ka di i ma limanaw n'i y'a nafolo bɔ k'a da a dagosi de ka bon fo k'a fɔ a to ten sefa wari miliyari 1000 ani 400 ko n'i y'o yɛrɛ ta k'a lajɛ a bɛ n'a fɔ Mali
wagande ba no yanga budget ko abita abisongo klanje d'etat o dun fin wati la sogel ko te fin minni jamana bi se ka akuno okoro akagrin ko sebe onga min bi se ka fo barakelaw ye ani syndicat la fazali kulu ye ukala je uka sarakonu no harmonisation ye ka mauka sarauka dalakenye mashi kana jigero soro itala nga syndicat minnu be lokol karamogo bolo lu ya jira ka fo lu te lu felaide nga lu koni kele min ke no article 39 ye uka waliya ode lu felai bi o ko no duma la waliya lu labenedu ka bolike walma ka barabla yere buluda no obiseka ke Usman Almudu ale ka fola ola sa limana unga syndicat to minumbe ina fo syndicat autonome de greffier secrétaire et greffe parquet sinag olu ye nyefolu min ke sogaliye o ya jira ka fo olu koni sona o mi jamana be la halamina olu yere jenedu ka hake minumbe na akanga diuma hake nu olu sona folo ka a nyongri nga ubimi fo premier ministre o ka fo akana nyine wati akasega saranu ka di ina fo umo bala wati minuna nga shogeli mi fo ka damakashi minke o yeni wati la o koni biseka do o dafe o nga shogeli ko kala maiga limana ayella sele minke ni kofe o ka fo danaya de bini ko bela jirela jamana marabaw ni barakela uche ni danaya mana foyi manyana bo o akabife ka danaya de nyini ni sigin nu senfe wala sa ka sega jere babuluda bi fo mima ko conférence sociale limana be ka hake bita fo kono mimi di mima unafo mi yere ka hake mi o de ato ayu wele ka sega kuma ta nyogondala minga hake mi mimi se mi nga ngadla minami kono ka sega kuma fo kuna foni ni limana ayini mbo face de sebe min kono kwa mako l'essor ni entoura kuna fonu konna la ambita mini nouvelle horizon ale kono nouvelle horizon a kumana limana a jiralme ka foko politique ton ma son fiu kerenkereni ala jekulu kerenkereni ni kama ko organe unique limana min bina kalata ulabe parti politique ton koko ulutina son ama o koni ni kuma fo uka sigi keneka sigi mi yara ni kera Bamako yanno ni politique ton bela jele welela akeneka nga be jama famba dabe na minga ode ka foko kalataw ka kalfa organe unique de gestion des élections ko otulu felaye nga ko kalataw be laben chobina korole ni be ministère de l'administration territoriale direction générale aux élections fokata se seni olu ni jakulu saba olu de be kalata laben o nga politique ton ya jira ka fo ode olu felay kalata ka di oluma yani dondo che o limana ni kuna foni takalaje wala li resraka yoro wati dola kuma chaira kosebe politique ton ni gouvernement che kerengeranyala ni organe unique koina do sonama do yerema son ama o mi premier ministre sogel ko kala maiga ale fela yere bere kundo ko mi jakulu kengrani ni ale ka sigi kalata ka kalfala nga politique ton dala kan kera muye ko wati te labolike ni organe unique nana sigi limana bara chaman be o be kalfala jamana fambela jele organe unique kan sigi na fulu chaman be o kan boka do adafe wati yere min be transition bulu limana ko wati te labolike ona fara ko bara kura wɛrɛ bina boloda ka kalata kalifa olu la lemana politique ton ko ni te ko ye ko min na olu kɔni fɛla do nga olu bɛ se ka min fɔ premier ministre ye lemana olu tɛ na sɔn fiyewu organe unique ko in ma kalata bɛ labɛn cogo kɔrɔ min na lemana ni ministre so min bɛ n'o ye administration territoriale ye ka taa se cakɛda min bɛ direction générale aux élections fo ka taa se commission électorale nationale indépendante CENI ko nu jakulu saba kalata bi kalfa nuna uba alabe oh mi politique ton ina fo alliance ensemble pour le Mali kata se force coalition des forces patriotiques COFOP front pour la sauvegarde de la démocratie FSD ani mimbe talike front pour la sauvegarde de la démocratie minuni boluno bla benka politique benga sebena ka combiner ani mi
mouvement pour la refondation du Mali Morena nous bela je yu jo jimi fola joro la kajira ka fo organi in koyi limana uluta a kola bi utala shini wa kalata akalabe chogo werela sabu wati ko de be koina limana nantura nouvelle horizon konala kajira ka fo ambora ka lokal karamo ka kuma min fo sisa nouvelle horizon kuma nimbaka aliya wala kosebe kajira ka fo ko mi synergie des syndicats mi lokol karamo ka franyonga kulu banye obinyo soro kulu mi konala synergie uya ajira ka foko limana o mi article 39 ko olu koni akalla woliya de ode olu ka fela yere mi lokol karamo yi kungo alamsa ajira la ka fo sugel ani synergie ma ku ka bismillah senfe ay uye ni nyefoli ke ukoni man no fuito kumala o ya jira sugel ko kala maigala limana ka jira ka fo ka sarakon nu ina fo gri indiciaire fo ka ta se uni barakala to be se ka dalakin chugomina o senika no le kol karamo yi ko ayi ulu kontina do dafe sabu article 39 sharia de abulun abdallah jamana sonama uni le kol karamo che ko ka o kota ko ke treme fin bi walma ko do dawre fe walma premier ministre na ko abitani article 39 sawre fe ulu le kol karamo tuna jeni oye nga uka shara kisen sharia do akalla waliya sabu ulu ye kelamin ke akama akasega soro kasebila shogel ka jiya de article 39 ka bo asrama note limana ko kalanko dondola abe songa geria sabu lokol kalamo yere fela mi u kalanga mi bi o ka fo nyonda minu kera ni o jabi ma bo folo lokol de unka jabi minu bu bolo ko na to bolo no retention de note atina bo fo article 39 ka lawalia limana kuna foni fle anyini mbo krenkreniala nouvelle horizon kono au bunyabi kuna foni la l'antro kuna foni 7 kono limana ambita le soir de Bamako ale kumana soir de Bamako ya jira ka fo ko akemeka ngaldi ke limana conseil national de transition yoro ale sigira amanga chara ko sebe do era jira ka fo ko CNT sigira ate shara kono wa ube minami konala limana minante mina ubisega hali shariata uyiraye walma ka shariata jamana togola onga limana ko utemene kofe ko conseil national de transition bi fega sharia kura do ta sharia mi ni obe ke inafo ni lettre bla limana lettre ingalte ke abi temete kata inafo afora chugomina ote dore sharia mbe talikedi limana maaminu fangandara ki utukalu tlitan ani shegin sorasiu koka sharia sigi sharia mi ne abi yafa umaka ke inafo foi make ukama ko loi d'amnistie limana sore Bamako kan nyefolu lawo ni jatemine ke kuna fonina conseil national de transition bi bela jele nye churumbe ale de la bebi ka fle ka laje na solla ni sharia kise mi ni o loi d'amnistie ni abina lawaliya ina fo bela jele sigime ka kono chugumina onga ajala ka fo sente ka sigimi kera no ka plenary o senfe o konya ablakata domerela domi yere no bina sigi akuna onga ni jatemine ke limana ajala ka fo anga jamana konnala ya don temenuna waliya minu kera o kanga mason hakilila sabu ni jatemine ke anga shara sumba kono shara sumba mini o blala singa février kalot le mois en 1992 limana anga shara sumba ma jeni fiu fangandara kili no ye coup d'état sabu shara sumba ya jira ka fo fendo ko abina fo ni jentikena e fiu ni abina fo ni jamana yere sharia soso fuka se adana coup d'état bi anga shara kise ba kon fuka se o yoro dila limana ni idun jatemneke bi jamana kuntiki koro Ibrahim Bokar Keita alemi na ale suwandira jamana de bela jile fe don temenuna démocratie konnala colonel minumbe ni oluna naka fanga mine ni olu ya jira ka fo oluna na jamana de taw no M5 RFP mau krengreniala kunana uka bara de dafa limana yoro ni watina ministre mimbe na le be shara ko kuna Mamadou Kasoge ko ale re makon ne do sente nyama kasigata ni shara kisen kata alafasa
Nga limana akana maso hakilla sabu ningal damado be na so la nini sharai na atemena ni chogoyala abina ke inafo limana ka coup d'état ko yeko toy na kera foi teke atigila maula o ye fasirika ningali o fasirde seben ajira ka fofana ko mau hakili bala yoro Amadou Aya Sanogo limana samba flanitan ani fla ale min kumbe CNRDRE o nyema o abina fo bi Amadou Aya Sanogo yoro ale kumbe sharia ka hukumu konala hanna solla sharia kise tara malikuna no loi d'entente nationale ya fakira Amadou Aya Sanogo na ajeuma limana soir de mamako ka kumala ko nimina fo bi anga député ani alminu be sente konala bi sharia kise mini na nanata limana ka bina fo ko ka fangado coup d'état la anga jamana kono ale facile de 7 kilin soir de Bamako limana ko do kun kilin doro mabu seku sigini mi o ka fo sogo mi namba sa sugula limana ko a dobina bo a songola ka ke mi dorome kemenani ani biworoyi ministre mimbe ni alebe anga jagoko ijinuko kuna ani nyeta fokata se ministre mi rabe na banga toda nyeta kuna olu de werela kungo alamsa sente maw nyekoro limana utara nyefolike nyefoli nuna o de senfe akilla jigina ka jira ka fo bi songo yele min kembe na sende ka dabla o de la sente mafalimba do no maramso masaran touré ale wele bla kerengena na ministre mimbe na le banga jago koni izini ko kuna Mahmoud Ould Mohamed limana akana akanyefolike songo yele mimbe sugo konnala bi kunjume na abika ke ministry aka jabilula ako bini jatimneke anga jamana ka bagaunta limano ka bo koronfelaw ni jamana chamancela ka yoro soro ko gelya de dunido ula ka sababu ke bamanchimaw ka wali jugu yi o di kembe sababu bi anga bagaun olu tise ka sega sugu soro walma bagan sugu ere limano agilale do anga sugu konnala onga ko una tawota ko ministry nga fola minye baganwe ulubi ka ferew ke wa ubina fere do yere blasinga wala sa hali ni lakana baw de bi blaka maw koloshi janamu ni pulsuna nyona ko sega bagan fere law koloshi ko sega ka bagan ta bagan minun be ni mago be sega jwala su ko nawla ulu ka segana ko note bi ni tara su ko nala dadu mini fe minun be ina fo tulu nono malo kata se fenre chamama ko olu koni kelenu ka laboli ke su kono bi ministry o hakiladi ayo jigadi ka fo o be foti ka fara o sonka wa ubina wulika jo reke ka lakana baw bla sugu konna la maminu be ni o be do fara fen sonka do ka se ka bo fen songola nga ministry do min be ni o ye murbo kune ale min banga naga koroko no ye sigida ministry ale wulila ka nginga ka jira ka fo anga bagan limana muna anga bagan bi bo kata jamana werewla ka soro dun Mali an ga bagan kente ka an labo an ba atakata yoro were ministry ko tiɲɛ do de an ga jamana kono Sahara jamana do limana balo soro mandiya kosɛbɛ o de y'a to an kɛrɛfɛ jamana min bɛ n'o ye Côte d'Ivoire Mali bagan caman de bɛ tilema fɛ u bɛ taa balo ɲini yen nɔ nka o t'a la baasi ye nka min y'a la baasi ye o de ye k'a fɔ limana bagan ninnu u bɛ taa nka a dɔ caman de bɛ u bɛ to yen nɔ nka ministry kɔni hakilila min di o ye k'a fɔ walasa bagan nu ka se ka segi kana ani dɔ ka se ka bɔ bagan yɛrɛ sɔngɔ la a k'u bɛna baara dɔw bila sen kan walasa baganw bɛ se ka segi kana an ka jamana kɔnɔ baloko bɛ se ka nɔgɔya cogo min na o la kunungo hakilila min dira CNT maaw ɲɛma a senfɛ yɛrɛ CNT ɲɛmaba n'o ye colonel Maliki Jaw ye ale ye ministre ninnu wele u ye hakilila min di ani u ye layidu min di jamanadenw ma jamanaw k'u ka a bɔ a sira ma kuma in nin ye an ye nin bɔ le soir de Bamako kɔnɔ aw bonya bi kunnafoni la o la n'an tora kunnafoni kɔnɔna la limanaw an bɛ taa fasilidi sɛbɛn min kɔnɔ o ye le Sphinx kuma na Sphinx ka bi sɔgɔmada in na kuma la limanaw a jiralen bɛ k'a fɔ min ye bɛnkan sɛbɛn kuma de bi yan limanaw bɛnkan sɛbɛn yɔrɔ sigi kɛra a kuma la n'o y'u ka session ye a tako 43 o kɛra a kɛnɛ ka min ye an ka premier ministre Choguel Kokala Mayiga ale tun bɛ yen o de senfɛ Choguel a ye danaya kuma dɔw fɔ kuma minnu ni limanaw ko sigi tɛ kɛ o kan wa o kuma yɛrɛ o tɛ tɛrɛmɛ
o de Mali ka kelenya jamana dugukolo yɔrɔ si tɛ ko min na bɔrɔtɔ ka di maa wɛrɛw ma ani Mali ka bɛɛ y'a yɛrɛ jamana ka kɛ jamana ye jamanadenw sago n'o ye forme républicaine min bɛ tali kɛ Choguel Kokala Mayiga a y'o danaya di a ko nin fɛn saba bɛnkan sɛbɛn sigi bɛ se ka k'a kunna k'a lajɛ hakilimaya la fɛn fɛn man ɲi a la k'o bɔ a la fɛn fɛn ka ɲi k'o to yen nɔ baara ka kɛ ni o ye Choguel ko nin fɛn saba kɔni bɛ yen maga tɛna kɛ nin na wa sɔsɔli yɛrɛ tɛna kɛ nin kunna walasa baaraw dayɛlɛli la Choguel Kokala Mayiga a ko bi n'i ye jateminɛ kɛ bɛnkan sɛbɛn min n'a bolonɔ bilala san 6 an b'o de la sisan bɛnkan sɛbɛn a sen tɛ ka min ye maaw bɛ makɔnɔni min k'a la maaw sigin bɛ ni min ye bɛn ni keleya o caman ma se ka sɔrɔ a la mun de la hali sisan bɛnkan sɛbɛn n'o ye accord d'Alger ye limanaw a bɛ ka filenfilen maaw bolo a sen tɛ ka sira sɔrɔ Choguel ko n'i y'a ye a sen tɛ ka sira sɔrɔ dɔ de bɛ ni kɛlɛ ye kunkolo nɔfɛ limanaw ko dɔ bɛ da dugurɛ nɔfɛ dɔw bɛ fɛ accord ko la limanaw olu ta ka kɛ bafa ani kilicɛ ye min bɛ tali kɛ Choguel ko o tɛ se ka kɛ jamana n'i y'a ye jamana sɔnna ka don accord ko la jamana sɔnna ka don a ko la walasa jamana kelenya jamana tɔnɔmadali o ka dabila ani diinɛ bɛɛ lajɛlen bɛnnen don an ka jamana kɔnɔ accord ye nin kuma fɔ wa bɛnna ko ka sɔnna kɛ o ma hali ni sigi bɛ kɛ bɛnkan sɛbɛn kunna limanaw ni hakililaba saba nin tɛna bɔrɔtɔ dɛ kuma ye nin ye Sphinx ale y'a fɔ ale Sphinx kelen in na limanaw ko min ye ministre na ale bɛ an ka sariya ko kunna n'o ye Mamadu Kasoge ye ko bi a bɛ n'a fɔ Mamadu Kasoge sigi kɛn bɛ ka a kɔnɔ dɛ Sphinx ka fɔ la sabu ɲininkali kɛn bɛ fasidi sɛbɛn fɛ ko yalima Mamadu Kasoge a na se ka maa minnu bɛ yen ni olu tɛgɛ sera jamana nafolo ma limanaw ka jamana nafolo buruja don tɛmɛnenw na misali la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sariya kisɛ min tara ko ka minɛn san ka di an ka finitigiw ma n'o ye loi de programmation militaire ye limanaw a sariya kisɛ in a tara nka nafolo min tara ka don a la miliyari hirikaw limanaw ko a nafolo maaw y'u sago k'a la a ma don a donda fɛ o kuma fɔra ka taa se fana jamanakuntigi kɔrɔ Ibrahim Bokar Keita ale ka avion ko o sanni ko kuma limanaw da kelen ma se ka don avion min na ko o dossiers caman bɛ bi minnu bɛ sunɔgɔ la tiroirs kɔnɔna la Mamadu Kasoge yɔrɔ ka to procureur la commune 3 la pôle économique et financier tɔgɔ la a ye maa caman a ka wele sira olu ma k'olu don kaso la i n'a fɔ Bakari Togola n'a ɲɔgɔnnaw Sidiki Fa Konate n'a ɲɔgɔnnaw ani maa caman nka limanaw kɔfɛ cour d'appel ni cour suprême yɔrɔ olu de bɛ kiiri sanfɛ kiiriw la olu da don a la ko ka ninnu bila liberté provisoire la Sphinx y'a jira k'a fɔ n'a ma ɲɛ o kɛra nka limanaw jamana nafolo ye jamana nafolo de ye n'i tɛgɛ sera a ma i ni sariya min ka kan limanaw o de kan ka da e kan ministre min bɛ yen bi ni ale ye nin baara kɛ don tɛmɛnenw na maa caman ye danaya d'a kan limanaw ko b'a bolo ministre dɔ bi a sera ko nin dossier minnu ye nin yɔrɔ yoroko kɛlɛli maa de bɛ yɛrɛ ɲininka a bɛna ban waati jumɛn an ka jamana kɔnɔ ministre in ale min dɔnnen don n'a a baara ye ni a ye maa caman yɛrɛ don kaso la maaw hakili la maa minnu tɛ se ka minɛ fiyewu limanaw ko Mamadu Kasoge a ka ko kɔni a b'a bolo bi kuma ye nin ye Sphinx de ye nin fɔ bi sɔgɔmada in na aw bonya bi kunnafoni la an bɛ don kunnafoni sɛbɛn min kɔnɔ limanaw o ye indépendant ye indépendant kuma na limanaw ni bamancimaw ka walejugu fila ye min ni indépendant kelen don ka sɔnni sigi a ka bi sɔgɔmada in na ko a bɛ maa 4 ɲɔgɔn na minnu fara ka tila ka u ka dugu limanaw ko jeni tayi ka taa ni u sen 2 ye wa u ka baganw fana limanaw ko u y'olu bɛɛ lajɛlen ta ka taa n'u ye a kɛra dugu la u ko min ma ko kunti ale filɛ nin ye jɛnɛ mara la waleya yɛrɛ ko maa 4 minnu ni olu fara ko kunti dugutigi o fana b'a la ni ye jateminɛ kɛ yɔrɔ min ye nin n'a filɛ nin ye jɛnɛ mara la jɛnɛ cercle kɔnɔna la walijugu tigilama minnu ye nin ko a bɛna fɔ siga kɛra k'a fɔ katiba masina maaw olu de don ko waati min na u nana sigida in kɔnɔna la limanaw u y'u ta kɛ marifa ci de ye
maaw sirani minnu bɛ yɛrɛ ɲini na ani minnu bɛ boli la ko dɔw yɛrɛ tatɔ limanaw marifa kisɛ olu sɔrɔ olu tora la dɔw bɛ minnu ka sow jenina dɔw bɛ minnu ka balo marayɔrɔw jigiɲɛw n'a ɲɔgɔnnaw olu jenina wa baganw caman limanaw ko bamancima n'u y'u ta ka taa ni o ye ko nin waleya in nin de bɛ senna kɛrɛnkɛrɛnniyala kunti ale marabolo kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnniyala jɛnɛ mara la ale fasidi sɛbɛn kelen limanaw ko an ka forces armées maliennes fama u sera ka bamancimaw ka wale dɔ kunbɛn o kɛra labezanga gawokaw fɛ yen nɔ ko bamancima maa 2 yɛrɛ u sera ka olu minɛ u y'olu bɔnɛ u nin na u ka bololafɛnw n'o ye maramafɛn ninnu ye u sera ka olu caman fana minɛ nin ye ciden dɔw kun don n'o ye convoi dɔ ye u tun bɛ fɛ ka taa balo de di an ka armée ma minnu bɛ labezanga fanfɛlaw la ani gawo cɛ kilomètre 15 ɲɔgɔn na ko u bɛna bamancimaw ka jan dɔ de kɔnɔna la nka bin jan in kɔnɔna la nka a kɛra armée ka jija a kɛra o senfɛ sabu u sera ka nin bamancima ninnu u sera k'u gɛn fo ka se ka tɛgɛ kɛ maa 2 la k'olu bɔnɛ u nin na limanaw kunnafoni filɛ an ye nin bɔ kɛrɛnkɛrɛnniyala l'indépendant de kɔnɔ bi sɔgɔmada in na ka kunnafoni kuncɛ teliya la kunnafoni sɛbɛn bɛ ni u k'a ma ko les échos welewele ale kɛlen don ka ɲininkali boloda limanaw ko Allemagne u ka kɛlɛcɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ yan ko u na taa wa walima u tɛna taa limanaw ɲininkali tɔmi 2 bɛ yen nɔ sabu munna n'i ye jateminɛ kɛ limanaw ko a bɛ waati jan bɔ sisan Mali kɔnɔna la yan nɔ Allemagne jamana ka kuma cayalen don kosɛbɛ Allemagne jamana ka kɛlɛcɛ minnu bɛ yan nɔ ni Allemagne ka denw bɛ fɛ u ka jamana kɛlɛcɛ minnu bɛ Mali kɔnɔna la yan ko u ka taa ka bɔ yen nga limanaw u na taa wa walima u tɛna taa o de ye ɲininkali nga Angela Merkel ale ka jamana kɔnɔna la yɔrɔ bi jamanaden bɛɛ lajɛlen wulilen don ka jira k'a fɔ u ka kɛlɛcɛ minnu bɛ n'a bɛ f'u ma ko Budenwech k'u kana to Mali kɔnɔna la sabu olu ma nakun y'u la Mali kɔnɔna la yan nɔ u bɛ ka laɲini bi de kɛrɛnkɛrɛnnen la u ka Mali bila yɔrɔ hakilila jiginna Allemagne ka kɛlɛcɛ maa 12 olu jogina wulikajɔ dɔ senfɛ ni a kɛra kɛrɛnkɛrɛnnen la Gawo mara la Tarkint kunnafoni bɔra ka bin juin kalo tile 25 tɛmɛnen san 2021 a kɛra sababu ye Allemagne ka den caman wulilen don k'i jɔ bi ka laseli kɛ k'a fɔ ko Angela Merkel ale ka wulikajɔ kɛ a ka laɲini walasa Allemagne ka kɛlɛcɛw minnu bɛ Mali kɔnɔna la a mana kɛ hali diɲɛ fan o fan ye k'u ka segin sabu ko Allemagne jamana bi ci wɛrɛ b'olu la min tɛ k'u ka kɛlɛcɛw bila ka na jamana wɛrɛw kɔnɔ k'u bɛna olu jamanaw olu lafasa limanaw an bɛ kunnafoni bila nin kan an sera ka min sɔrɔ ka di aw ma bi o ye nin ye ka aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw wale ɲuman dɔn an b'a fɔ aw ni ce a ka filɛliko ɲuman na a n'aw ka lamɛniko ɲuman na ni Ala sɔnna dɔgɔkun wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kunnafoni sɛbɛn olu kɛnɛ kan a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ